layidu min talen filɛ nin ye jamanadenw ye kuranko minisiri fɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko hakilina ɲuman don ko n'a bɔra sira fɛ ko baw salon maa caman kɔni ye sunkalo yɛrɛ kɛ degun kɔnɔna na. An kɔni y'a kuma mɛn komi an bɛ ka sunkalo de ɲɛfilɛ fɔlɔ n'u kɔni sera i y'a fɔ cogo min na n'u sera ka bɔ a sira fɛ o kɔni ka d'an ye parce que funtɛni barika ka bon sunkalo ka gɛlɛn sunkalo sun ka gɛlɛya ka na an ye kuran tɛ yen k'a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ ne kuran kɔni tɛ yen k'i bɛ ka sun i sɛgɛnnen suntigɛ mana se i tɛ sumalen sɔrɔ ka min o kɔni ma nɔgɔn dɛ u y'a fɔ cogo min n'u y'a bɔ a sira fɛ o ka d'an ye. Salo sunkalo yɛrɛ gɛlɛyara an bolo dɛ salo n'a musona ni ɛri suntigɛ waati yɛrɛ kuran an muso ka tigɛ tɔ wa an kun gilasi den kelen san 40. An ye gilasi feerelaw de ye an balo de b'o la u y'a fɔ cogoya min na u k'a kɛ ten walasa kuran ka na suntigɛ kuma an fantanw ni bɛ se ka laɲinɛ n tɛ kuran mana faamaw ni na ɲinɛlen don dɛ an fantanw de ta ka gɛlɛn ani an wari ɲininaw an ta de ka gɛlɛn an balo de b'a la. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko gouvernement bɛ ka fɛɛrɛ sale minnu sigi sen kan yaasa maaw ka se ka kuran sɔrɔ ni sunkalo in kɔnɔ k'u ka laɲini de ye o fɛɛrɛw fɛnɛ ni ka to senna kuda ye. A ko k'u bɛna k'a ye waati ɛri 19 de d'a ma. O t'an arrange parce que tile bɔ nin na vraiment o t'an arrange u k'a d'a ma kuda dɔrɔn a kana tigɛ dɔrɔn o de ka y'an nikanko ye. Mais i kɔni b'a dɔn ko problème bɛ kuranko kɔni. Ala an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min talen filɛ nin ye ɲɛmaaw fɛ kuranko la ni sunkalo in kɔnɔ ni k'a tɔgɔ da ko plan unique n'o ye ka kuran di maaw ma l'heure 19 kɔnɔna na min ye EDMSA o ɲɛmaa ye Abdoulaye Djibril Diallo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko baarabaw bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na yaasa ɲina maaw ka se ka sunkalo kɛ lafiya kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.